Duniya seleke naani balala ka Angleterre masayamuso Elizabeth filanan, ni dɔw ko Elizabeth II, ka saya mɛn k'a si to san 96 la a ka so Écosse. Ale de tun ye duniya masamuso kɔrɔmanba ye. A ye a ka fanga tali san 70nan ɲɛnamaya. Henry Ridgell bɛ segin nin duniya jamana ɲɛmɔgɔba in a ka lawalew kan. Ale de tun ye masamuso ye ni Angleterre jamanadenw ma se k'a dɔn kosɛbɛ. Jamana tagamasere a ka mara ani u ka Commonwealth kɔnɔna la, a tun bɛ fanga ani Britanikiw jogo yira yanni i k'a dɔn fɔlɔ ko masayamuso don. N bɛ nin fɔ aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ, a ka janya wala a ka surunya, n ka ɲɛnamaya n bɛna n ka baara bɛɛ lajɛlen bɛn an ka duba o latɔbɔtɔli n'a ka hakilinaw lafasali ma, du min ye an bɛɛ jɛ ye. Elizabeth a san 25 sigira masaya la a fa ka saya kɔfɛ, George wɔɔrɔnan, ni dɔw ko ko George 6, a ka furusiri san duurunan kɔfɛ ni Prince Philip ye, ni ale ye Grèce jamana bɔnsɔn den ye. A ye yɛlɛmaba de ye sigida ani duniya lawaleyali minɛnw la a ka fanga kɔnɔna la, mun tagara fo san 70 la, wagati mun kɔnɔna la a ye kololasɔmini kɛ hakilila dɔw la minnu ni wagati tɛ taa ɲɔgɔn fɛ, ani a ye a wasa don wagati ɲɛdan kura fɛnw fɛnɛ la. A ye a ka tweet fɔlɔ ci, ni o ye ka sɛbɛnni kɛ k'a bila bɔlɔlɔ sira kan, san 2014 wagati la. A fɛn ka dɔgɔ a ma tɛmɛ mun la, ale de ka faamaya janyara ka tɛmɛ duniya ɲɛmɔgɔ faamaw bɛɛ ta kan. As head of the Commonwealth, the Queen Commonwealth, n'o ye anglais fɔ jamanaw ka nafasɔrɔ siraba ye, masamuso nin kun ye o ɲɛmɔgɔ de ye. Tuguɲɔgɔnya bɛ masakɛmuso ni waati kɔrɔ tɛmɛlenw ni ɲɔgɔn cɛ, wagati minnu don, wagati gɛlɛmanbaw don. A b'a to mɔgɔw hakili bɛ taa masakɛya tilew la, i n'a fɔ wagati min na hadamadenw kun bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ ka sababu kɛ dɔ bɛ fɛ ka dɔ mara. Nka mun ye masakɛmuso nin yɛrɛ ka ko ye, a b'aw hakili lajigi a ka cɛsiri la ka ɲɛsin jɛkulu ma, n'o ye Commonwealth ye. A y'i jɔ Grande Bretagne jɔyɔrɔ la ni mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu k'u sɔnnen don Grande Bretagne ka hakilina ma, n'o ye kanabilali ye, o ni kɛɲɛli kow la, o ni bɛɛjɛ fanga. Masamuso ni y'i ɲɛsin kow ma mɔgɔ caman ma se ka ko min kɛ. I ni muso nin yelen ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ la, o kun ye daraja taamasiyɛn ye. Princesse Diana ka saya taara juguw fɛ k'a jalaki n'o ye. Princesse Diana ka saya kɛra sababu ye u y'a jalaki k'a fɔ ko a ma kuma o ko la teliya la, wa fana hali n'a y'a sɔrɔ a kumana, k'a ka kumakan sumayara. What I say to you now, as your queen and as a grandmother, N bɛ min fɔ aw ye sisan, i n'a fɔ aw ka masamusoba, aw mamuso, n b'a fɔ ni dusukun sanuyalen de ye. N b'a daminɛ fɔlɔ ni tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka taa Diana ma. Ne yɛrɛ fɛ, bunadamaden dafalen yɛrɛ yɛrɛ de tun don min ɲɔgɔn man ca. A ye Angleterre jamana ka teriya sinsin ni minnu bɛ teriya tagabolo bonya, kanabilali, damakɛɲɛli ani foroba fanga kan ni karama ye. A ye i wuli ka jɔ minnu ma sɔn k'a kɛ, ale y'a kɛ. Ka ye a kɛrɛfɛla la, o tun bɛ bonya ani karama o lase i ma. Masamuso in tun kɔrɔma bɛ tigɛ a yɛrɛ ka jamana kɔnɔ. Mɔgɔ minnu bɛ numanbolo yanfan na a ka jamana kɔnɔna la tun bɛ a ye i n'a fɔ tagamasere mun kɔrɔla ni ani duniya kura kɔnɔnakow tɛ taga ɲɔgɔn fɛ, ni kanabilali ani foroba fanga o fanga ka bon bi, ani u ka jate la jantoli y'a la, o nafoloko tun fanga ka bon kosɛbɛ jamanadenw ma. A buramuso Diana fagali taara a fadenmaw fɛ k'a jalaki ko a ma kuma joona a fagaliko la. A mɔden ka furusiri la, Prince William ni Kate Middleton nana ni denmisɛnnin ɲɛda kura ye u ka kɛnɛ kɔrɔlen kɔnɔna la. Prince Harry kɛlen ka Ameriki seko ani dɔnko Meghan Markle furu, Elizabeth tun bɛ denbaya kunna mun ni a ka wagati lakow bɛɛ taga ɲɔgɔn fɛ, tɔgɔtigiw ani ɲagamilen don duniya kɔnɔfɛnw na. Nka wagati gɛlɛnw fɛnɛ nana. A den filanan Prince Andrew, ale sɛgɛsɛgɛla ani kojugukɛla dɔ cɛnimusoya la fanfɛla la jɛɲɔgɔnya la, ni o kojugukɛla in tun ɲangilen yɛrɛ don. Harry ni Meghan ni u ka denbaya fɔra ɲɔgɔn kɔ siyawoloma babu kosɔn. Elizabeth cɛ ka saya, Prince Philip, san 2021 ye ja banbali bila Elizabeth kan. Faamamuso tun bɛ firiya la a kelen wagati min na Covid murankɛ bɛɛ dan karila a ka jamana kɔnɔna la. Ni sɛtanburu kalo la, a ye a ka jamana fanga ɲɛmɔgɔ duurunan sugandi, a ka foroba wale baara laban. The best of our continent. We have witnessed how quickly things can change for the better. Faamamuso Elizabeth ka kuma bɛ to dɔfɔ kɔnɔna la duniya tɔgɔtigiw ani masakɛbaw cɛma, mun kɛra babili ye Angleterre ka kunu fanga bilen ani a ka siniɲɛsigi ni a jɔyɔrɔ bonyana duniya kɔnɔ, mun ni a bangera wagati min kɔnɔna la, danfara bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Wɔɔrɔ la a ka so Écosse, ale de tun ye duniya masamuso kɔrɔmanba ye. A ye a ka fanga tali san 70nan ɲɛnamaya. Henry